E Fatou. Han? A bɛ di, e dun ma t'i sigi bi? Ee, ka sɔrɔ ne yɛrɛ tun t'i sigi la bi dɛ. Kini dɔ bɛ n sen kɔrɔ. I b'a dɔn ni dumuni kɔni kɛra, ne ka te min, o de ka di ne ye. E ka jɛ, o ka bɛn cɛ ma, i yɛrɛ fana ka dɛsɛ k'i ka te wuli. Mais e k'a wuli, o de ka di ne ye. Mais 11 heures tuma ne te wuli ka d'e ma. Han? Ne yɛrɛ bɛ so kɔnɔ dɔrɔn, ne ka te min dɔrɔn. A baarakɛyɔrɔ taga fana ka fisa n'o ye. Ni kɔni y'i tila ka to baarakɛyɔrɔ. Wa i ka problème de ye nin ye. Tuma dɔ la, i jɔ an ka ɲɛ baro la sa. An bɛ ɲɛ kɛ, mais tiɲɛ de man di e fana ye. Aa, muso ka ko. Ne ko an ka kalo nata kalo sara ko, o bɛ kɛ cogo di? Kɔni wariko dɔrɔn. Ayi sa, o fɔ n ɲɛna sa. O bɛ kɛ cogo di? E b'a dɔn ne bɛ pari min na, o de ka ca. Pari fana bɛ mɔgɔ dɛmɛ koyi. Ne kan ka taa minɛn dɔ ta, e ko ko ne ye pari cɛ, k'i b'a wari ta ka ne ta minɛn ta. E ka problème ye, e bɛ pari cɛ waati, ne yɛrɛ ɲɛ tɛ ne ka pari wari kan. Mais ni pari wari sara waati sera, i bɛ na. O ma sigi to ka pari tiɲɛ, ɔ ni fana tora aa. An bɛ yɔrɔ min na ko bi, hali président kutu tɛ se k'a muso ka dépense bɛɛ kɛ. I b'a kalama ko cɛ tɛ se muso ka dépense kɔrɔ. E t'o kalama? Aw muso. N y'a mɛn. N'a wagati sera, i b'a fɔ n ye. Ni sera ka min dun, o tɛ. Ayi, ni sera ka min kɛ, o tɛ dɛ. I b'a dafa ka ja. Aw ni ɲankuma. Nba. Ee, Jɛnɛba. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ, somɔgɔw dun? Kɔri baasi tɛ yen? An ka cɛ, somɔgɔw dun? Se, kɔri baasi t'aw la yan? Se, se. An ma juguya. N tɛmɛtɔla don ka taga Binta fɛ yen. N ko n bɛ na bɔ e fɛ yan nɔ ka sɔrɔ ka taga Binta fɛ yen. Taayɔrɔ fila tɛ ne yɛrɛ la Binta fɛ yen koyi. Ne kun ko cini dɔ bɛ n sen kɔrɔ. O ye Binta fɛ yen ta. N taa Binta fɛ yen. Fatou. Ne ma k'i ma parce que E tɛ se ka sigi dɔɔnin yan? Ka tɛmɛ nin kan. Ne yɛrɛ, ne bɛ so kɔnɔ, e bɛ Binta fɛ yen. Ne tɛ so kɔnɔ, e bɛ Binta fɛ yen. Ne bɛ baarayɔrɔ la, e bɛ Binta fɛ yen. I tɛ se ka kɛ, aa Fatou. Tarawele, i tɛ Ala fo k'a barika da. Ka muso furu bi, an bɛ tile min na bi, ka muso furu bi, o ti yaala, a ti kamalen tigɛ foyi. Fo ka bɔ nin du in kɔnɔ ka don nin du in kɔnɔ. Ne ko o bɛ mun de tiɲɛ e ye? I b'a mɛn ko n bɛ taa cɛ fɛ yen fo muso ɲɔgɔn fɛ, a bɛ mun kelen de tiɲɛ e ye? Ne ko Binta de ye cɛ ye. E y'a o kuma wɛrɛ. Ou e bɛ fɛnɛ ka bɔ de. Ɔ, n'i bɔra, an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn yan kɛ. Filen bɛ bila yɔrɔ min na, e b'a yɔrɔ dɔn, ne b'a yɔrɔ dɔn. E ka sabali tantɔ. I cɛ bɛ ka kuma i fɛ, a to i cɛ ta la. Hali ni Binta cɛ ko k'a ka dan yɔrɔ min, o bɛ dan yen nɔ. N'i cɛ ko k'i k'a kɛ cogo min na kɛ, ne kɔni hakili la, o de y'a solution ye. Komi ne nana aw sɔrɔ baro de la, ne tɛ fɛ k'i ka baro tiɲɛ. Kana n'a fɔ k'i bɛ bɔ i cɛ kɔrɔ ka taga nin cogoya la. A bɛ fɔ ni mɔgɔ sugu ma ko tubabu kaburu, i b'o dɔn wa? Tubabu kaburu, n'i y'a ye, a ye ko ka ɲi, mais kan'a kɔnɔ ci dɛ. N'i y'a ci, fɛn min b'a kɔnɔ nun tɛ se k'a sama. Bila ne ɲɛ, an ka taa. N'i t'i taa yɛrɛ, ne tatɔ la don. Ne fa, i fo koyi. Ne ba, e ka taa, e ka taa. Ala ka hakilina ɲuman d'a ma. Ee, lafiya jumɛn bɛ nin musoko la? I bɛ yan, a tɛ yan. I tɛ yan, a tɛ yan. I yɛrɛ tubabu kaburu. Aa, n'i ma fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini nin musoko in na, vraiment. Ee, fa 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 fa. I b'a dɔn e bɛ ko dɔ kɛ ne, i b'a dɔn k'a man di ne ye wa? Ne ye mun de k'e la? Ayi sa, i bɛ ko dɔ kɛ la, a man di ne ye. E b'a k'i b'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ ladi de quoi, k'a sɔrɔ e ye furusala de ye, i b'o kalama. E tɛ se ka to ne ni e fila bɔlen, i bɛ se ka nin kuma sugu fɔ ne ɲɛna? E b'o fɔ ne cɛ sigilen, o bɛ mun de yira ne la sisan? Ne tagara e n'i cɛ de sigilen sɔrɔ, a bɛ kɛ komi ne tagara e n'i cɛ ka baro de tiɲɛ, o de kosɔn ne kumana. E y'a sɔrɔ ne ko n bɛ bɔ, e bi taa tɛmɛ, ne ko n k'i segin ka so, o de don, a banna. O de ye tagali dan ye. Ok. I b'i cɛ minɛ ka ɲɛ de, o kuma tɛ f'e ɲɛna, e ye jɔn ye? I b'i cɛ minɛ ka ɲɛ de, a diyara i ye o, ne b'o f'i ɲɛna. N'an bɛ jɛ, n'an bɛ jɛ, an ka jɛ tiɲɛ kan. N'an bɛ fara yɛrɛ, an ka Ne fara. bɛ fɛ an ka fara de o. Aw bɛ mun de kɔ? Bon, an tɛna fara. Ni ne ne fara la kɛ, e jogo kolon in tɛna bɔ i la. O de kosɔn ne fana tɛna fara e la. Walayi bi e e e An b'a f'i ɲɛna don o don de. Fa de b'i la bi bi tɛmɛ, n E bɛ bɔ i ka so, i tɛ taga yan fɛ. E tɛ taa ka so wa? Tini o, e ma se ka ji dɔɔni kɛ yɔrɔ in na? I yɛrɛ ye ji k'a la, a fura sanfɛ dɔn, a fura sanfɛ. I ye furanna don fo duguma, poussière bɛ wuli de. I ye feere kɛ bi koyi. I bɛ to ka feere kɛ tan, an tɛ kɛlɛ o. N tilala nin na, n bɛ taa dɔ wɛrɛ fɛ. Awɔ, i ka yala lankolon dɔrɔn de man di ne ye. Ka to ka yaala mɔgɔ lankolonw nɔfɛ, ne t'o dɔrɔn de fɛ. N'i y'o dabila sisan, an tɛ tiɲɛ a la. E ye maçon ninnu ka charbon wari minɛ yan? Awɔ, ne y'a minɛ, mais a tɔ tora muso dɔ in ta de, mun bɛ feere kɛ. Kana to ka juru don ale la, ale ye kalabanci de ye. N bɛ tila ka taa wari minɛ a la. Allo? Ayi, o tɛ. Fili, i bɔra ni ɲɔgɔn na k'an wele ka ɲininkali kɛ ko Kadi de don, ne ko Kadi tɛ, ka surun ci n na. Est ce que nin bɛ diɲɛ kalama? N'i y'a fa n'a ba nɛni sisan, mɔgɔw b'a fɔ k'i bagara a ma. Walayi, dɔw t'u ka droit dɔn fiyewu. Fili, kuran bɛna kuma jumɛn de? A tɛ mɛn kosɛbɛ. Kana ɲinɛ ka n ka telefɔni ninnu don koyi. Awɔ, n y'a mɛn. Ee, bi kɔni ne bɛ si ka n connecté de ko ɲɛɲini. Ee Ala. Fatou, ko bɛ cogo di? Jɛnɛ, aw somɔgɔw? Sigiyɔrɔ bɛ yen? Baasi t'i la I sigi Fatou. Ee walayi, muranin dɔ de bɛ fɛ k'an sɛgɛn. Awɔ kɛ. Sisan murako ninnu ma nɔgɔn. Bɔlen don sisan A kɛlen don k'an sɛgɛn kojugu. Jɛnɛba, somɔgɔw? I ka denmisɛnninw? Tɔɔrɔ t'u la. Nse. N'i ka cɛ de bɔra k'a wuli ɲɔgɔn na sisan. I. Ee, Jɛnɛba tɛmɛtɔ tɛmɛna an fɛ yen dɔrɔn, k'a bɛ ka na e fɛ yen, n t'a dɔn k'a ka tulu bɛ yan nɔ. Awɔ, i. O yɔrɔ ne bɛ na yan. Ɔ, ne bɛ deli ka na, ne ko ne yɛrɛ bɛ ka taa Fatou fɛ yen. E taayɔrɔ fila tɛ mɔgɔ min na fo taa wɛrɛ kɛ, e bɛ tila k'a fɔ k'e b'o kɛ balawu ye. N y'a sumalen da tigɛ, a ma sɔn o ma, n y'a kalaman wulilen ta k'a da tigɛ ka sɔrɔ ka mɔgɔ dɔn ka bɔ. I jo b'a la. An b'an si k'olu ko sugu ninnu na. Ne t'a dɔn ne Binta ye diɲɛ fɛn fɛn de kɛ nin na, ni e ko dɔrɔn k'e bɛ ka na yan. Ayi, a sɔn de b'i ja. N ye mun k'a la? N bɛna a ɲininka, n ka taa kamalen tigɛ ou n ka taa Binta fɛ, a na kelen ta. Ne t'a dɔn ne b'a ni min cɛ yɛrɛ, walayi. Jɛnɛba, n b'i ka tulu ta ka na. Ee Ala, mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɛgɛn nin ko. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn dɛ. Walayi wa. Ni cɛ kɔni ko k'i ka dan yɔrɔ min, ne hakili la i ka dan o de ka ɲi, o de ye furumuso danbe ye. I k'a to i cɛ ta la, n'i y'a ye a bɛ ban i ka taga yɔrɔ o yɔrɔ, i b'a sɔrɔ ko dɔ de bɛ min man d'a ye. Ee, ne ye fɛn dɔ f'e ɲɛna, k'i ka misirida yɔrɔ ɲini, misirida ni bannikɛ yɔrɔ, i b'olu de ɲini ka taa i ka wajulu jala ninnu kɛ yen nɔ. Nin ko kelen ye fɔlɔ mɔgɔw gan u kamana na dɛ. Cogo di? Ka so bɛɛ don ɲɔgɔn na, tulu ko ko n'i ye n bila yan ta. Ayi Fatou, o tɛ se ka kɛ hɛrɛ ye. Binta, i b'a dɔn, bamananw bɛ kuma dɔ fɔ, tiɲɛ don dɛ, ko n'i ye basamɔgɔ tintin k'o bɛ yɛlɛ, mais tɔrimɔgɔw t'i yɛlɛ. E b'a dɔn pewu ko marakala sun tɛ mɔgɔ fila ye. I m'a y'i bila yɔrɔ la, i m'a y'i ka so kɔnɔ, e ti e se ka taa fili ka so kɔnɔna lajɛ. Ee, ayi sa Fatou, kan'o fɔ, a tɛ sɔn. E Jɛnɛba, ka taa tulu wali tulu ta, n ka tulu feere ta ka t'o bila i ka so kɔnɔ, i ka mun b'o la? Sɔrɔ yɔrɔ fila t'a la, a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ fili ka so kɔnɔ. Ni na ye dennin b'a bolo yan, a ɲɛ tana ye fɛn, hali n'a bɛ tɛmɛ a bɛ pan ka nɔrɔ a la. Dennin ka d'ale ye, e de ta ye problème ye, parce que dennin ka d'ale ye ka tɛmɛ e kan. Cogo di? Kojugu kunyanfan ye de don. I b'a dɔn ko bi ta tɛmɛnen kɔni, ne tɛ fɛ k'i ye n ka so k'i bɛna Fatou fɛ wa, ne tɛ fɛ k'i ye Fatou fɛ yan. E yɛrɛ kunkolo ma se ka diya ne ye tile. Fatou, Fatou, ne ko e bɛ kolonin de fili wa e bɛ turabu de? Ne bɛ da ka kibaru de o, ni ne sugora fɛn fɛn na, ni dugu jɛra n k'a saraka bɔ dɔrɔn a bɛ jaabi. Tulu filɛ. E y'a bɔ min? Fatou, tulu filɛ. E y'a bɔ min? E Ala ni kira. E Fatou, ne bɛna sa koyi. Ne bɛna taa ko mun na tulo b'an na. E Fili! Fili ka saki kɔnɔ. Fili ka saki wa filɛ. A y'a mun koyi, a dayɛlɛlen don. A dayɛlɛlen filɛ. Fɛn ma di min, i b'a ta mun na? Ne ka tulu feere ta bɛ ɲini Fili bolo. A y'a ta, a m'a ta, aw t'o dɔn, a b'a ɲininka fɔlɔ. A mun ɲininka, e b'a ɲɛdɔn. Tanti i ɲi wɔrɛ. Mun ɲɛnako kɛra yan? E ɲɛ bɛ sanu na ne kun, e ɲɛ bɛ wari la ne kun. E ɲɛ bɛ mun de la ne kun? Ne dusukun bɛɛ bɛ ka ne dimi. Nin bɔra min? E bɛ sɔrɔ min? Sɔgɔma in na tɔnɔ de y'a Nkalon don. A tɛ nin k'a da i cɛ la. E Fili. Ne ko Fili, e ti yɛlɛma dɔɔnin, changement foyi tɛ se ka k'e ka ɲɛnamaya kɔnɔna na. Han? Tan tɔnɔ de ye tulu Ni tɔnɔ tulu de e i t'a dɔn wa? Tɛmɛ. Fili. E Fili, e bɛ ne mun de nɔfɛ? N salen yan. E bɛ ne su de nɔfɛ. Ne bɛ ɲini ka na sa so in kɔnɔ. Fo ne dusukun bɛ ka ne dimi. Sisan ne bɛ fɛ ka min fɔ aw ɲɛna, n'a y'a sɔrɔ ne ka tuluko in de tɛ yan, n'a y'a sɔrɔ ne ka tuluko in de don, a y'a kɛ Ala kama, a ka Fili to yen, a ka tulu in ne ma taa, ne bɛ tulu in minɛ tan, a k'a to yen nɔ ni I kelen. tɛna an don jahanama kɔnɔ dɛ. E tɛna na an don jahanama kɔnɔ. I ye wari di cogo min na, i ka tulu dafalen bɛ d'i ma a tigi. Aw mɔgɔ sugu de b'a fɔ ayi sa, ne diɲɛna ka sɔrɔ ka taa i jɔ so kɔnɔ ko a ye n tɔɲɔ. An ka tɔɲɔli ko, o tɛ bɔ mɔgɔ da ka ɲɛsin anw ma dɛ. Nin t'aw ka problème ye o, nin ye ne ni Fili cɛ de ye. Ne E ye wari di Fili de ma. Jɛnɛba. A ye denni to yen sa. Ayi sa, e ye wari di Fili de ma. Ni m'i hakili sigi denni ko in na, i terimuso ka fanfɛla la, a man ɲi dɛ. Jɛnɛba, kojugu de tɛ bɔ dugu la gansan. N'i ye nin ja don Fili la, tulu yɛrɛ tɛ dɛ, a bɛ bɔ tulu la, a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye. A banna. Ne ka kuma kun bɛ filɛ. N'i ye nin ja don Fili la, Fili bɛ fɛn wɛrɛ ta so in kɔnɔ yan min tɛ tulu ye. Nin tɛ se ka kɛ sa. Fili. E ye tulu in ta mun na? Ne m'a ta o. E m'a ta, a bɔra jɔn fɛ yen? Tani ko tɔnɔ de ye tulu ta ka di ne ma sɔgɔmada in na. E m'a fɔ k'i ta tɛ yan? Ne bolo a y'a di ne ma de. Fili. Fili, e ye tulu bɔ min? Voilà. Tɔnɔ de ye tulu ta ka di ne ma o. K'a t'a dɔn ko mɔgɔ min ta don, ko ne k'a mara yen nɔ. Mais E de ye so in maralikɛla ye, Fili. Kana taa yɔrɔ jan sa. O tuma kabi tɔnɔ bɔra, Fili ni e ma ɲɔgɔn ye. Walayi Fatu, ne bɛ ɲini ka na sa. Ayi sa, ne bɛ fɛ k'o dɔrɔn de dɔn. Fili, e ni ba ma ɲɔgɔn ye. Fili de ye yɔrɔ in furan yan sisan sisan. Ɔ bɔn, n'a sɔrɔ ko tulu in suɲɛ ko t'e kɔnɔ. Tani a tɔnɔ tulu dɔ di ne ma ko ne k'a mara, a tulu filɛ. E b'a minɛ ka donc Jara bɛ taa ka fɛn bɛɛ ɲini ka na di e de ma. E de ye Jara ka baramuso ye. E de bɛ Jara ka fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ladon. Sinon Fatu, Binta tɛ se o. Binta tɛ se a minɛ cogo la o. Binta tɛ se Jara yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɛcogo, Binta tɛ se. Mais fɛn min ye Fili de bɛ se. Ne ko Fili, an ka cɛ fɔ dɛ, e nakun ye mun de ye yan? Du ci. Ayi. Fatu, du ci. Ka du ci, ka filenkolon ci, ka dagakolon ci, k'a sigi ne sigiyɔrɔ la. O donc o y'i ci ka bɔ village la ka na o de kama. Jarala masamuso Fili Jara. Parce que village la, Jaralakaw ko fo Binta ka taa sigi village la. Binta ko k'a tɛ taa, donc u b'e bila ka na, a b'i ci. A ko bɛɛ b'i ban, u bɛ village la muso furu ka d'a ma. Village la muso yɛrɛ tɛ yɛrɛ, e de bɛna ta ka di Jara ma. Madame Jara Fili Jara. Walahi. I bɔra so, i nana so. E ayi. E denw kɔni, o bɛ kɛ ɲaamɛ ye. Jara Kolobakari. Mais o de tɛ kolokolo yan. Fili. Fɛn min o tɛ kɛ yan. E Fili. Aw ni wula. Nsa ni wula. Jara. Jara. Jɔn ye nin tulu in ta k'a di Fili ma? Ee, sɔgɔmada in na ne bɔtɔ de ye tulu sigilen ye yan. Ne ko e don, a ko e taara k'i la. Ne k'a ma k'a ka tulu in minɛ k'a mara yen. N m'a dɔn e de t'a dɔn, a jɔn t'a dɔn, n t'a tigi dɔn. Ɔhɔn, sisan tulu in taara ka bɔ yen, dɔ wɛrɛ ta i k'a di Fili ma. Ne ko Binta, ni ne ye fɛn yɛlɛ kɛ so in kɔnɔ, ni n m'a mara, n b'a kɛ mun de ye? E y'a mara i yɛrɛ ye yan. E, ne ye muso fɛn de ye, ne bɛ nin mara cogo di? Aa Fatu, ne ye gɔrɔjigɛni ye. Awɔ. Awɔ, n'i ye muso fɛn ye, ne Binta ye gɔrɔjigɛni ye. E fana ye cɛ ye Ne o. ko Binta, o ni aw ma ji suma dɔɔni k'aw ka koli ji la, balaw ma ɲi dɛ. An tɛ ji kalan yɛrɛ ko yɛrɛ ka ban. Balaw ma ɲi, aw mɔgɔ fila de, ne ye denmuso de ye. A k'a ta ten, n ko nin minɛ i k'a mara. Ayi, ne denmuso. Sabula ne ka mun de bɛ nin na sisan? Jara, ne denmuso tɛ koyi. Ɔ ne Ne sinamuso de don. Aa, a banna. Ne dɔgɔnin, Madame Jara Fili Jara. A banna. Madame Jara Binta Jara. Ee, n bɛna Ne n dɔgɔnin. bɛna fɛn dɔ f'i ye, e ka ne lamɛn. Ɔ, e ye muso fɛn ta, anw muso. N bɛna ee ne lamɛn bani. E ma ne ye, e y'a di Fili ma. Muso. E Jara. Muso, sitanɛ, balawu, tiɲɛ don, nka aw ta in terejuguya bɛ ɲini ka na y'a la han. A mana kɛ I denmuso fana, i bɛna keleya o la ko Madame Jara. Ayi dɛ. Madame Jara tɛ dɛ. Walayi, Fili nana n'a tere juguya ye. Fili ni tere juguya in sera yan ko, sinon an kun tɛ tan dɛ. E yɛrɛ bara, an kun tɛ tan. Ne ko ne bɛ e ɲininka o. N ɲininka. Mun la e yɛrɛ tɛ se ka ko ɲɛnabɔ fiyewu, fo don o don ka wuli k'a kaliya? Ayi, N'a kaliyara, a bɛ mun nafa de ɲɛ? Ayi, o kelen de ne ni ne ni ne ni nin ɲɛnabɔ, sinon ni kun ɲagaminen don yan koyi. Ni ne kun tɛ, foyi kun tɛ nin ɲɛnabɔ yan. Ka d'a kan nin muso ka wari de bɛ fɛn na o. Ah. Ne bonya belebeleba de b'i cɛ yɔrɔ, nka ni ne ma taga e bara ka kuma i cɛ fɛ, e laban bɛ ɲini ka ne ka so kɛ jahanama ye n bolo. Sabula e na o na i terimuso in fɛ, ne hakili la aw bɛna hakili falen falen de kɛ teriya la ka du jɔ, nka aw ye ko 12 balaw, aw ye ko 12 balaw, ne ye mun de ye dɛ? Balawu mana don si, fo Fili na don. Jɔn de ye balawu tigi ye ba? Jara. Jara. Ne ko Fili tagamana ka se yan de wa ou bien Fili nana ne kɔnɔ de du in kɔnɔ An yan? kɔni taara Fili sera. Wa Fili bɔra yɔrɔ min na bala o ma wuli yen dɛ. Jara a y'a balawu min ka na n'a ye. Fili bɔra yɔrɔ min na Fili bala ni o ma balawu wuli de yen dɛ. nana e t'o de ye o. Yanni Fili ka na balawu Wa kun sa tɛ ni Fili ka sɔrɔ ni de sɔrɔla o du kelen kɔnɔ. K'an ka ɲɛnamaya kɛ ka na Bamakɔ Ne bɛ e yan. ɲininka. Fili wolola yen ka na yan. A du cilen ma bɔ a kɔ. Jara, ne bɛ e ɲininka o ni Jɛnɛba taara convocation tigɛ ka na di ne ma o k'a ka tulu wari bɛ ne bolo ne b'a kɛ di. Ne b'a sara. Ne de ta ye tulu in ye. Ne b'a sara. Ne ko n ko foyi o fɛn mana bɔ tuluko in na ne jɛra a kɔ n k'aw ka fara Fili la ni n'a tun ye tuluko de ye n k'aw ka Fili to yen nɔ. Tulu minɛ. A ka di ne ye E k'i cɛ cɛ ni dakala ye. Awɔ ka wuli ni da awɔ e ka taa. Nka n'i ma to i cɛ ta la e b'i bolo su i yɛrɛ ɲɛ. Awɔ walima Nin nin ye teri jugu de y'i E bolo. dun e teri ɲuman ya. Fuguta fuguta. Teri jugu de ye. Fuguta. Ni mɔgɔ sugu kana sanni kɛ ne bolo. Aa i b'a f'a ɲɛna i b'i jɛn nin ka wari kɔ Awɔ de. a kana na sanni kɛ Cɛ ni sabula ka wari aw kɔ dɛ. sigi ɲɛfɛ Fili tɛ i ka baara la. Ne t'a dɔn hadamaden bɛna se ka kɛ cogo di aw mɔgɔ fila de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ko teriya aw ma deli ka foyi ɲɛnama kɛ diɲɛ don o don ka ɲɔgɔn su ka ɲɔgɔn bila balaw la. I ye Jɛnɛba ye. Diɲɛ don o don ka ɲɔgɔn su ka ɲɔgɔn bila balaw la. Sɔrɔ bɛ ne bolo to ta. Mais e Binta e ka fura bɛ ne bolo hali o tɛ mɛn yɛrɛ. Jara. O tɛ mɛn. Jara. Parce que Jara. bamananw ka kuma don n'aw ye fatɔ hakili jigin cinin na walahi a bɛ dɔ tigɛ kunkuru bɔ a la. E o y'a sɔrɔ kiniko bɛ fatɔ kɔ. Ɛɛ Binta ne de kun yan. Kiniko bɛ fa fatɔ bɛ ɲin dafa na n'a hakili bɛ kin na dɛ. A ma se k'a hakili jigin kin na dɛ. O n'a ɲin de bi yala ka tɛgɛw ɲini ka to ka yala ka tɛgɛw ɲini. E ka taga fugusa fugusa e de m'a da don a la ko madame Jara madame Jara n'a ma kɛ fila ye so in kɔnɔ yan Jarala bɛɛ ka ku da ne ne kelen na k'a sama. Awɔ sɛnɛmuso ko in tɛ yan ni madame Jara ma kɛ du in kɔnɔ fila ye du in kɔnɔ yan ne de ye Jarala bɛɛ la bɛɛ la kɔfɛ. Jara. Marhaba. Ni ne Binta juro tafe banna don min na o bɛ kɛ tant que o bɛ yen k'a minɛ k'a siri ka taa numan fɛ dɔ wɛrɛ tɛ don so in kɔnɔ ka fara ne Binta kan n fana y'o fɔ. Binta a siri ka t'i kɔfɛ a siri ka t'i kɔfɛ somakɛ ni morikɛ u y'u kana walayi bilayi a kɔɲɔzamɛw b'a dun du in kɔnɔ yan walayi. Kasange ma ban sugu la. Kasange ma ban sugu la. Komi i y'a faamuya o. Kaburudon ma fa. Jara ne Binta rɔtafe ma ban an b'an sigi k'a filɛ. Binta i m'i woloden de i m'i woloden de i m'i woloden de k'i senimuso ye wa i bɛ muso wɛrɛ den ye min t'i ta ye o bɛ k'i senimuso ye du in kɔnɔ yan ne o ma kɛ Jarala bɛɛ ka daji tun ne kelen kun kɛ la. Ni danga tɛna na wuli kɔ ne mun manamana ko ye e Fili Fili na yan. I sigi ne ko tuluko in kɛra cogo di ne k'i ka tulu minɛ k'a mara n ko n'i ba nana i k'a ɲininka a kɛra cogo di mun na e ma yira a la. Ne bɔlen saribɔn feere la ka na sɔrɔ ne ɲinɛna ka kuma f'a ɲɛna komi n tun bɛ baaramisɛnnin fɛnɛ. N y'a faamuya i janto i yɛrɛ la i bɛ yɔrɔ min na i b'a kalama k'i i ma man di mɔgɔ min bolo i farati i farati wuli ka t'i ka baara la. Nka ayi ne y'a faamuya e tɛ i cɛ de don nka i bɛ Binta nɔfɛ k'i terimuso don nka don o don e de bɛna ne ka du kalaya k'a bila diɲɛ don o don diɲɛ don o don ne ma deli abada ka na Binta ni dennin sɔrɔ ɲɔgɔn na fo ni e nana don min na han. Salamu alaikum. Ee. Denkɛ. Nafa. A bɛ di jɔn A bɛ ye di? nafa ye fari b'i la. Kɔni baasi t'i la. Alhamdulilayi. Sigi b'an fɛ. Aa i ni fama. Cɛ a kɛra tile fila ye dɛ. Aa cɛ i ye n bila dɛ. N ko kɔni ma walifɛn ta ka boli dɛ. Sabali wa. Parce que aw tarawelelaka ninnu aw ye aw digilen don. O y'aw ka baara de ye. Kibaruya jumɛn b'i da? Walayi kibaruya i fama famani ma di n ko n bɛna bɔ yen. Sɛbɛ la i ka nali diyara ne yɛrɛ ye. Ahan n'est-ce pas. Unhun ne yɛrɛ makoba kun b'e la. Ee. Awɔ. O ka di kɔni. I ka muso ninnu ka ko de don. Ee. Parce que don o don ne de bɛ n to kɛnɛma ka mankan mɛn n ka so kɔnɔ yan. Fatu ni Binta o ko ɲɛ ti da ya faamuya b'a la Fili kan abada. Ne kɔni b'a dɔn Binta kɔni ye muso sugu min ye n t'a dɔn tuguni. Sabula ne bɛ kuma Binta fɛ ka dɛsɛ, a ti n ka kumakan mɛn, a ti n bonya tuguni. I ti jateminɛ kɛ i ka kuma, i y'a faamuya b'a la Fatu fɛ dɔɔnin. Jarakɛ, n bɛ min f'i ye, ne dɛsɛra ninnu na de pewu. Fatu yɛrɛ tɛ ne lamɛn bilen yɛrɛ. N t'a dɔn hakili o hakili de donnen b'a kunkolo la sisan. N bɛ kuma, a tɛ n lamɛn yɛrɛ. Bɔn, ne kɔni, ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri sa, ne yɛrɛ ɲɛ tɛ, ne ɲɛ bɛ fɛn kelen min na nin na dɛ. N terikɛ, sisan talen ka dɔ fara ɲɔgɔn kan. Parce que quoi, ne bɛ nin na cogo min na quoi, muso fura ye muso de ye. I b'a dɔn i ma denmisɛnnin kan fɔ ye nin ye han. Mais ne tɛ e ka cɛkɔrɔba ye. I ma denmisɛnnin kan fɔ ye nin ye han. Yeah. Walahi, ne yɛrɛ ne ye sigi min kɛ bi, ni ne ma muso wɛrɛ ta han, walahi ne si jugu bɛ taa lahara. Binta tɛ ne bonya tuguni, wa a kɛlen don ka fili de k'a sinamuso ye. I den. Walahi, n den. Aa. I ye min fɔ han, walahi foyi tɛ bana furakɛ ni bana wɛrɛ tɛ. A banna. Ee cɛw. Parce que quoi, ne kɔni ye n sigi, ne ye n sigi ka ko in jateminɛ ka ɲa. Ne sera ka solution kelen min ye nin na dɛ. N'anw dɛsɛra, n'u ɲɔgɔnna wɛrɛ nana, o tɛ dɛsɛ o la. I jɔ sa, i jɔ n ka moto kile ta ka na an ka taa te min na gɛrɛn na, an b'a tɔ ɲɛfɔ ye. Ne ɲɛ k'e tɛ sigi o ma cɛ. E moto wuli o, an ka taa gɛrɛn na cɛw. N'an ka taa joona. Parce que ne b'a dɔn ne de bɛ se k'e bilasira. Aa.